Ambalma zigiri plisi la ba chama ani musoma demse ani makoro ambe aufu kauto ausigoro ani ausoro yoro la sanga ani akawati okonnana ni ya ansigile doni ale binangu emission konnana no de faida kene doni e fende ye depuis ambe ma oklela akembe ka kemande ano akembe ka mago gla mande akembe ka mago gla foramfi jamana ka tubabu jamana ka ni doni kuma fora chama me boga fonyo doni baye doni ma beda beta do kembe sagaye ni ka surugu golo biro la ni surugu girna obe giri ni baw girna obe giri me doni bate be me to go de fo ye ngo sama ni zozani olu ku komi yante keleni bamoko ka zumana nyama sugu sali de funa ngeni njini ni yata sigi chogo fe demiseni do ni yata kuma chogo fe ibale demiseni ye ni yata jo chogo fe ibale demiseni ye ngane kalena Allahu taala la ala doni min dama ala kanga mauso makoroba doni mina ala yode kalfala ka to demiseni njini yala ni yata ke chogo fe ibaje sabula doni min bala makoro doni do doni min bala abseka mago glenai o sababu la nyu wele blazumana nyama sogoma anga sigi anga baro ke doni kambe anga baro ke mago nyani ka abseka do maw jigia koro ali be chogo mina nyama sogo ini antuma alhamdulillah niko idan sogo kabago ami fo kosobe ni diara il faut len ko fa ambe fleli kala befo kosobe an kan mogo fana mi ufo ka fleli kala fana fo netien toujours mogo fleli ka baga beti i kan bagay kosobe ga ambe befo ya la jaga be sanga mima anu ya la jaga be kuma mima anga foli be bela jele netien wala u ban makedo ani u ka ka mogo ke ni o e ka mogo zumana nyama sogo ala sona ma fo mogo ka to lamanina kosobe kulo majo febina fu ye mimina unafa ko so sige wala na ala sona ma inshallah aywa ne zumana nyama sogo dunka e kene kono an fana ante do kene kono amanga bararo nyama sofu no ye Ibrahima Kone ani anofe mogo bela jele anga maminu jombe camera ko fen wati la montage kala me bela jele fo sabula olu de dogole do yala sanga se ka image ke ni ka ke ka nyama be se ka le chokomi minu fana bu yere senga ku ka forfait ta zumana kan laje ame ofo zumana nyama sugo foli ko fe anison jale do amba fi ma ki félicitations ka daka i bora ka ko de kesisa i doni sangorota ni ya me ko doni ba doro o ka soro akeme ka gla yere anya me odongo anya uyaye mobile daka bana fla bora container kono kata sa parking no tede ka jigi ga bo container kono itogola bamogo so ani sondiara amba fo ala ki kishin nege toroyama ala ka ki ma shiye ala ka ki ma keneyaye ala ka ke era bade anana era min soro ka do fara ka kle ka ko ke era ye na be fali kilinga dine mala amu fana duwa oke aywa sumana nyama sogo bi amina do emission wono zu maminu be na soro konna bana de bula bana minu ma chogo do konna bana keme usenge ne ko olu be furaga chogodi bon ala ka sawo madama ambi fo kosobe et puis qu'il faut fana ika o question na kosobe wala ka kan anga nyefoli ke mimbi enimsi wasa ani mimbi lamen kala fana nimsi wasa bon ni banako fo konona banaka chan parce que a suguya ka chan kosobe an fe fa fina onga alhamdulillah konona banana comme ni ko konona banana na fo ya fo wakane fo onga afo wakan fo la ka kan fana nga fo wajabi ni ala sona mala ka pambo madama wala me konona bana chama fo ke parce que bona kelonte membe misali di mogoma na la sona mogo bina fam na la sona iba ye mogo chama be chela walma musola iba so u ba ko de bu dimi kosobe me do be iba so la kono ye sanfela bu u dimi do tabi yele kana sona ina fo dusugun dimi onga uga fam dusugun dimi be mogo munu na folo alhamdulillah be ale fo ke nga fenwa fana be min be dusugun dimi bla mogo la ka so o fana te mina kila kan da sa manala sona ma o ko fe fana bana do fana be anfin ale fana be mogo chama senge o nga be mogo chama senge konona na ni o e mai na ma fogo ma bon ma ni ga jugun kosobe an fe fa fina parce que inde la kan datu ala ka teme mais mi sega kan iba so mogo chama be o bana de bi ula bon na bana bi la fana ibe fuwa kala ka senge ale bana fuwa ke ma parce que ale se ga fuwa ke fe min kono o de fa fin fuwa ni fa fin yite ale timbe a fuwa mana folo to abu fuwa kono ola ni mai dona mogo mina aka chala fe aka gele
parce que a bɛ mɔgɔya yɛrɛ de to i bolo n'a m'a fɔ ko ka mɔgɔya tiɲɛ o kɔfɛ fana ni a juguya ka tɛmɛ o kan a bɛ don mɔgɔ dɔw yɛrɛ kunkolo la f'a bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ dɔw hakili bouger n'Ala sɔnna ma a bɛ ale kɛ o fana kɔfɛ fana o maa ju fana bɛ daminɛ kɔnɔna de la ka sɔrɔ ka bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o fana kɔfɛ fana ni maa juguya kuma dɔw la fana bɛ kɛ mɔgɔ dɔw fana na i b'a fɔ ko fɛn ɲɛnama fana bɛ tagama u fasogo la a dɔw fa bɛ yɛrɛ u yɛrɛ ma bon maa juguyalen de bɛ mɔgɔ minnu fari bɛ yɛrɛ u yɛrɛ ma kosɛbɛ maa de bɛ ale kɛ n'a sɔrɔ a bɛ faamu a bɛ se ka denmisɛnninw sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔkɔrɔbaw fana sɔrɔ et puis a bana fana na k'a fɔ dɔn bɛ fura kelen de k'a la k'a bɛ ban o tɛ nka i b'ale traitement kɛ a bɛna ban pewu ka bɔ i fasogo la ni Ala ka jɛ o fana kɔfɛ fana bana wɛrɛ fana bɛ yen min tɛ maa fana ye an fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni o ye i n'a fɔ mɔgɔ b'a faamu cogo min na o ye koko ye a fana suguya fila fana don o b'a fɔ dɔ ma ko kokoba ka fɔ dɔ ma ko koko jalani mais maliyɛnw de t'ale dɔn kosɛbɛ inshallah nka ale ka ca yɔrɔ min na o ye Ivoire dugukolo kan ale ka ca yen nka alhamdulilayi n bɛ ale fana fɔ bɔ ka di mɔgɔw ma kosɛbɛ o fana kɔfɛ i b'a sɔrɔ la dɔw caman bɛ yen o ta ye bana de mais bana in yɛrɛ kɔfɛ fana an fɛ farafinna an yɛrɛ dama bɛ fɛnw don ɲɔgɔn kɔnɔ bon o fana bɛ na ni kɔnɔna bana ye mɔgɔ caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔw bɛ se ka kɛ dɔngɔnɔw ye dɔw bɛ kɛ fura fana ye min bɛ don i kɔnɔ mais n'a donn'i kɔnɔ ale kɔnɔdimi tɛ ban n'i ma kunnaja saya de bɛ se k'ale ban kosɛbɛ nka n'a sɔrɔ o dɔngɔnɔ fasugu ninnu don alhamdulilayi n bɛ se k'ale labɔ et puis a bɛ ban pewu o kɔfɛ fana u bɛ fɛn dɔw fana don ɲɔgɔn kɔnɔ u bɛ se ka kɛ muso la i n'a fɔ u b'a kɛ cɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya a dabali bolo kan i b'a sɔrɔ u bɛ to bila mɔgɔ dɔw kɔnɔ dɔw ta bɛ se ka kɛ basa ye o ye misali le ka di o n'a ɲɔgɔnna caman nka n'o fana bɛ mɔgɔ min fana na alhamdulilayi n bɛ se k'o fana furakɛ ka bɔ yen o fana kɔfɛ fana i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen biɲɛ bɛ genge u la mais a b'o faamu cogo min na o ye subiɲɛ ye o subiɲɛ fana bɛ genge mɔgɔ caman sɔn na nka n'a donn'i sɔn na i b'a sɔrɔ la kuma dɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ i dusukun bɛ yɛlɛn sanfɛ ka jigin n'a sɔrɔ a bɛ faamu nka peut-être o kuma in ɲɛfɔli bɛ gɛlɛya dɔɔni mais n'a ye mɔgɔ minnu sɔrɔ olu de bɛna kuma in faamu nka n'o fana bɛ mɔgɔ min na alhamdulilayi n bɛ se k'ale fana furakɛ ka ban pewu ni Ala ka jɛ inshallah e dansɔgɔ Zumana Ɲamasogo an bɛ i fo o tuma maa minnu bɛ yen ni kɔnɔnabana b'u la Ala sago aw lafiyara kosɛbɛ Saliden e kɛra dɔnnibaa ye e sɔnna ka maliyɛndenw jigi tugu e kɛra magoɲɛ dɔnnibaa ye Zumana Ɲamasogo fɛn dɔ kɛ bɛ ka maaw kamanagan bi Zo Bamakɔ bi an b'a mɛn cɛbakɔrɔw de da n ye n ba ka taafe don i la Ala o b'a sɔrɔ u bɔra ni waliden don caman mais u b'a fililen to yen ne de ye n ba ka taafe siri la o kɔrɔ ye ni haramu o b'a sɔrɔ o muso o ka maaw bɛɛ y'a kɛlɛ ko fara nin kamalen in na maa ɲɛnama tɛ a ma sɔn a y'a jigi sɛmɛ min na k'e bɛna a furu nin kɛra e kumakan n ye n ba ka taafe don i la wa an balakaw fana olu ko n ye n fa ka kulusi don i la Zumana Ɲamasogo k'e de bɛ kulusi cun k'a bɔ wa ko ka taafe ko k'a bɔ Saliden ko Guinée b'i bolo ka muso yɛrɛ karaba k'a di cɛ ma kun alhamdulilayi dansɔgɔ n b'i fo kosɛbɛ i folen kɔfɛ toujours an bɛ an kanumɔgɔw fo n'i y'o fana ɲininkali kɛ n bɛ jaabi d'i ma min bɛ nimisi wasa la n'Ala sɔnna ma an fɛ farafinna fo mɔgɔw ka da dɔnni na fɔlɔ ko dɔnni bɛ yen nka dɔnni min tun bɛ fɔlɔ o dɔnni kelen de bɛ hali bi n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu nka dɔnni fana tɛ se ka wɔyɛba parce que dɔnni ye jɔnforola de ye quoi dɔnni tɛ foroba ye n'a sɔrɔ kuma bɛ faamu o la filɛ k'i da to musoko dalu min na a dalilu bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ mais peut-être hali ni e yɛrɛ ma da la n bɛ se ka pepu diya e la nka peut-être e bɛ se ka n dɔn fitinin n'Ala sɔnna Ala ka faamu ko ɲuman ma i b'a sɔrɔ kuma dɔ la an falaka dɔw bɛ se k'an balaka dɔw ta i b'a sɔrɔ furu kɛlen kɔfɛ walima san caman kɔfɛ k'u to ɲɔgɔn fɛ u bɛ se ka janfa kɛ nka ni o tigilamɔgɔ y'i janfa i n'a fɔ misali la ni falaka in de an balaka in janfa tuma dɔw la dɔ bɛ se ka boli a bɛ kɛ yɛrɛ de n'a tigi bɛ ɲɔgɔn kan ka siya fana t'i la alhamdulilayi a mana kɛ nin sugu o sugu ye ni cɛ don n bɛ se ka tile naani d'i ma n b'o kaba k'o d'i ma ni cɛ don inshallah nka o ye kabali nabolo de ye mais fuwamugu dɔ bɛ n bolo peut-être n'Ala sɔnna i bɛ n sɔrɔ n b'o dɔ d'i ma a bɛ fɔ o ma an ka bamanankan na dɔw ko bagilan kosɛbɛ dɔw ko kɛnkɔnɔ n'i y'o d'i ma n'i y'a fitinin kɛ cɛ o cɛ kɔnɔ a tɛ furu sɔrɔ tugun n'a sɔrɔ a bɛ faamu non a bɛ se ka muso furu tugun bon o ye cɛ de ye
mais o ɲɔgɔnna bɛ yen fana min bɛ se ka kɛ muso kɔnɔ a bɛ faamu kosɛbɛ n'i y'a kɛ muso fana kɔnɔ n'i fana tɛ a tɛ se ka furu sɔrɔ tuguni n'a sɔrɔ a bɛ faamu fo n'o ta tɛ furu sɔrɔ Zou bɛ tila ka taa i nɔfɛ olu bɛ kɔbɔ fana de a bɛ kɔbɔ fana de k'a d'i ma kosɛbɛ Kulubali place bila n natɔ don Ala ka faamu alhamdulillah Ala ka faamu ko ɲuman d'a ma nka an fɛ kuma dɔ la i b'a sɔrɔ i ni muso dɔ bɛ kɛlɛ tɛ ɲɔgɔn kan a ka gɛlɛ ka se ka fɛn k'a kɔnɔ wallahi o bɛ se ka gɛlɛya kosɛbɛ nka n'a sɔrɔ muso fana de bolila ka taa nka fo mɔgɔ k'a faamu kuma dɔ la an sen bɛ don ko la ko min ye sɛbɛko de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya furu bolo kan ni muso i kɛlen kɔ ka muso furu bali ni muso taga ni muso de taa u ka so an bɛ bɛn fɛn min kan an ka bɛn o kan dɔn n'a seginna i b'a di n'a sɔrɔ a bɛ faamu kosɛbɛ kosɛbɛ n'a seginna i b'a di ni fɛn ka mun f'i ye tant que ni y'i dɔw bɛ yen n'olu bɛ dugukolo kan muso tɛ se ka n'i ka so ka tila ka taa tugun n'a sɔrɔ a bɛ faamu o ko e dɔnni ka di misali d'i ma an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen u tun b'a fɔ ko npogotigi man ka cɛ dala minɛ o tun bɛ fɔ kosɛbɛ mais sisan et puis u b'a fɔ i bɔ an kunna et puis a wagatiw fana musow y'a faamu fana parce que musow tun tɛ sɔn fana ka cɛ dala minɛ parce que munna i b'a sɔrɔ muso ninnu baw ye dɔw dala minɛ o de kama u baw sigira u kunna anw bɛnbaw sara n'a sɔrɔ a bɛ faamu bon o dɔnni kelenw bɛ yen mais n bɛ fɛ ka kuma dɔ de f'i ye caman bɛ muso dalilu ko fɔ bɛɛ tɛ se ka muso dalilu sɔrɔ parce que fɛn damadɔ de bɛ yen min bɛ diɲɛ wuli a fɔlɔ ye muso ye n'a sɔrɔ a bɛ faamu o la ni muso dalilu jɛnsɛnna dɔn ko mɔgɔ 3 y'a sɔrɔ sigida la walima mɔgɔ 4 y'a sɔrɔ sigida la sigida bɛ ci parce que a bɛna dɔ kabakoya mais a man ka mɔgɔ kabakoya n'Ala sɔnna ma parce que n'i ɲɛ bɔra dɔ den fɛ n'i y'o minɛ n'a dalilu b'o bolo o fana bɛ i ta dɔ minɛ walima o fana bɛ dɔ minɛ min kun man ka minɛ bon n'a kɛra ten n'o kɛlɛ bɛ na n'o kɛlɛ sugu wuli a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka a ma ɲi dugu ma quoi Ala ka faamu ko ɲuman di a ma nka n bɛ fɛ ka mun fɔ ye n'a sɔrɔla muso de ko n ye n fa ka kurusi don i la o kurusi kelen o bɛ bɔ kosɛbɛ ni cɛ fana y'a fɔ fana ko n ye baara tafe sigi la o tafe kelen fana o fana bɛ foni mais kɛrɛnkɛrɛnnenya ni furu bolo don mais i b'a sɔrɔ fana n balaka dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ furu kelen kɔfɛ a ka ca Ala fɛ gɛrɛɲɔgɔnya tɛ se ka kɛ u n'u cɛ b'u to yen ni cɛ y'u to yen n bɛ tile 2 d'i ma tile 2 2 jours n bɛ fɛn dɔ labɛn k'a d'i ma n'i y'a labɛn k'a d'i ma ni u y'a kɛ a kɛcogo la wajibi ye cɛ bɛ na Allahu akbar kosɛbɛ kosɛbɛ a sali de o la n bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔnni tɛ kɛ yen ko peut-être quoi dɔnni min kɛ a bɛ kɛ de parce que kosɛbɛ kosɛbɛ et puis dɔnni ninnu na Ala kalenkanw de b'a la n'i y'a kɛ dɔrɔn a bɛ kɛ k'a fɔ fana ko n bɛ nin tagabolo la walima n bɛ ta ko dɔnni tɛ jaabi bolo non o tɛ dɔnni ye ni dɔnni kɛra dɔrɔn dɔnni yɛrɛ de bɛ jaabi i ye dɔwden ne dɔnni kɛ a bɛ jaabi i ye dangaden ne dɔnni kɛ dɔnni bɛ jaabi dɔnni tɛ ban mɔgɔ bolo ko parce que k'i bɛ i ye nin ye quoi dɔnni mago bɛ mun na min y'a kɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn alhamdulilayi Ala bɛ sɔn mais n'Ala tɛ fɛn k'a kɛ a tɛ sɔn i k'a fɛnw fara ɲɔgɔn kan n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu o la muso bolilen ka taa ɔ n bɛ tile 4 d'i ma ni n'a bɛ ɲɔgɔn kan n'aw bɛ yɔrɔ kelen tile 4 bɛ d'i ma a bɛ segin muso tɛ se ka don cɛ ka furu kɔnɔ ka tila ka boli quoi parce que o ye cɛ ma kuma sulen ye quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu bon o kɔfɛ fana parce que dɔw bɛ cɛw la an balakaw la dɔw fana bɛ se ye cɛw fana la caman de bɛ yen wagati min na i fana ye muso furu den 2 3 sɔrɔlen kɔfɛ n'i y'o janfa e ko i tɛ da so bilen yala o yala kosɛbɛ i fana t'a dɔn fana tiɲɛ na mɔgɔ min bɛ don muso sugu ta kuma dɔ la o fana bɛ kɛ tɔɲɔni ye nka ni o fana de don alhamdulilayi m'o cɛ sugu fana minɛ ka d'i ma wa ni saya tɛ fana Ala ka faamu ɲuman wa ni saya fana tɛ i tɛ bɔ o ka furu fana kɔnɔ inshallah o bɛ kɛ n'Ala sɔnna Zumana Ɲamasogo nin ye furu dawulu dilen ye maa o maa furu ka di n'Ala sɔnna mais n'i ye muso furu nasɔngɔ bɛ bɔ o ye wari de ye kosɛbɛ Zou den yɛrɛ mana sɔrɔ ni den banana wari de don dɛ dumuni min bɛ san wari Zou ja hali ni maa sara kasankɛ tɛ di fu la koyi a caya n'a dɔgɔya i bɛ dɔɔnin de bɔ kosɛbɛ o tuma o Zou ne bɛ fɛ k'a dɔn garisigɛ ne mako bɛ garisigɛ dawulu de la k'a fɔ adamadenw ye bi garisigɛ bɛ sɔrɔ cogo di Zou garisigɛ min b'e bolo ni tile 21 ta don yalima a b'a nɔ na wa bon Ala ka faamu ko ɲuman d'a ma inshallah n b'i fo toujours e ko ni nafolo baara ko jour tɛ fɔ a la e de ko ne ma ko jour b'a la ko n'Ala sɔnna Ala ka faamu ko ɲuman Ala k'a d'a ma inshallah
o la gajɛgɛ ko fana t'a bolo kan tiɲɛ bɛ gajɛgɛ ko la kosɛbɛ komi a bɛ faamu ten de toujours n'o tɛ gajɛgɛ ni sɔrɔ yɛrɛ tɛ kelen parce que gajɛgɛ y'a dama ta de nafolo fana y'a dama ta de nka mɔgɔ b'a faamu cogo min na o de ye gajɛgɛ o la an bɛɛ b'a fɔ o fɔcogo kelen de la ni ala sɔnna ma o la gajɛgɛba ye tiɲɛ ye minnu fana bɛ kɛ nafolo fana fɔ o ta in fana ye tiɲɛ n'a sɔrɔ a bɛ faamu parce que wajibi an ka da don nin fila bɛɛ la walasa lamɛnnikɛlaw ani filɛlikɛlaw bɛ se ka an faamu a kɔnɔ cogo min na gajɛgɛba n'i y'a ta an fɛ farafinna ka jateminɛli kɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ tigɛla dɔnni min na ka caya o de ye gajɛgɛ ko ye n'a sɔrɔ a bɛ faamu mais n bɛ kuma dɔ fana fɛ f'i ka faamu dugumakolo kan n'i y'a ta ka jateminɛli kɛ ala de ye danni kɛ wa ale de bɛ hinɛ fana ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais o ala ma sɔn ka bɛɛ kɛ setigi ye mais munna parce que bɛɛ tɛ se ka kɛ setigi ye parce que ni bɛɛ kɛra setigi ye dɔw fantanya tɛ dɔn n'a sɔrɔ a bɛ faamu o kama ala ma sɔn ka bɛɛ kɛ setigi de parce que ni bɛɛ kɛra nafolotigi ye fantanya de tɛna dɔn o la sisan i bɛna jateminɛli kɛ ko ja ko nafa fana bɛ fantanya la parce que ni nafa tɛ fantanya la dɔ bɛ baara k'i bolo a tɛna n'a kɛ o la nafaba fana bɛ fantanya fana na mais ɲɛnɛmaya in ye ɲɛɲini so de bɛɛ b'i jigi da ala kan mais a ka n'i bali ka sababu ɲini n'a sɔrɔ a bɛ faamu nka kuma dɔ la n'i ye ala deli fana ala b'i ka sababu di mɔgɔ de ma parce que ala tɛ jigin dugukolo kan ka kuma i fɛ wa a tɛ jigin k'i tɛgɛ minɛ wa a tɛna na kuma i fɛ fana gajɛgɛ min filɛ nin an bolo nin fo mɔgɔ ka faamu gajɛgɛ ye ala ka dafɛn de n'a fɔ ala bɛ gajɛgɛ suma de ka di jɔn ma nka ni ala ye gajɛgɛ suma ka di mɔgɔ ma kuma dɔ la a bɛ gajɛgɛba di dɔ ma o yɛrɛ ka kɛwalew bɛ gajɛgɛ in tiɲɛ a bolo n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu n bɛ misali di i b'a sɔrɔ cɛ caman bɛ yen se fitinin bɛ kɛ u ye mais muso furulen kɔfɛ u bɛ fantanya sɔrɔ walima muso dɔw bɛ se b'u ye u furulen kɔfɛ u bɛ gɛlɛya sɔrɔ ni k'a sɔrɔ n'i furula normalement dɔ de kan ka fara kow kan mais munna u bɛ gɛlɛya sɔrɔ wa n'u ye gɛlɛya sɔrɔ a bɛ fɔ fana de ko gajɛgɛ tiɲɛ n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu o gajɛgɛ tiɲɛ min filɛ an bɛ nin yɔrɔnin fɔ mɔgɔw k'u hakili to la voilà i b'a sɔrɔ an fɛ farafinna n bɛ misali damadɔ di mɔgɔw k'u hakili to la kosɛbɛ parce que kuma caman muso caman bɛ kɛ sababu ye fɔlɔ ka fantanya di u cɛ ma n'a sɔrɔ a bɛ faamu parce que wagati min na i bɛ gajɛgɛ ɲini na n'o wagati ne bɛ k'i gajɛgɛ tiɲɛ a ka gɛlɛn ni fɛn fila ka bɛn adamaden na quoi i y'a faamu na e bɛ ka gajɛgɛ ɲini mais e bɛ k'i gajɛgɛ tiɲɛ o fila la dɔ tɛ se ka na cogo di kosɛbɛ ala ka faamu ɲuman ala ka d'a ma i b'a sɔrɔ sisan i bɛ taa muso caman bɛ yen i b'u ta jateminɛli kɛ muso fɛn o fɛn bɛ yen ko a tagamatɔ sen bɛ konto a nɔfɛ ni cɛ y'o furu k'a sɔrɔ fɛn t'i bolo i bɛ jateminɛli kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ tugun n'a sɔrɔ a bɛ faamu ala ka faamu ɲuman d'a ma ni cɛ wulila kosɛbɛ ni aw minnu t'aw senw bɛ ka koro to aw bila ka taa so bon ni cɛ y'a furu de k'a sɔrɔ ni cɛ y'a furu de k'a sɔrɔ fɛn t'a bolo o cɛ sugu tɛ fɛn sɔrɔ tuguni a bɛ ten o kɔfɛ fana a dɔw fana bɛ yen a bɛ fɔ o ma misali la i b'a sɔrɔ o ka ca an balakaw minnu bɛ yen ni tɔgɔ b'u la ka caya tɔgɔ bɛ minnu na f'u y'a tɔgɔ ni tile ko picolo mais tɔgɔ fana suguya saba don parce que tɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma o tɔgɔ in tɛ ka ɲi mais tɔgɔ dɔ bɛ yen o man ɲi n'a sɔrɔ a bɛ faamu mais o tɔgɔ min filɛ nin ye a bɛ fɔ bon n bɛ misali dɔ fɔ dɔ mɔgɔ k'a faamu a tɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko sudatugu kongo bon o bɛ an balakan minnu na n'i y'o ta i tɛ fɛn sɔrɔ wali sisan n'i ye fɛn sɔrɔ dɔrɔn i su bɛ don n'a sɔrɔ a bɛ faamu bon a ka ca ala fɛ n'i y'o muso sugu ta i jija i kana fɛn sɔrɔ o de bi ni ala yɛrɛ b'i fɛ a bɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ sa non n'i y'a sɔrɔ i bɛ sa siga foyi t'a la o fɛn o baden bɛ yen o bɛ kosɛbɛ n bɛ misali d'i ma ala yɔrɔ muso nasogo nɔgɔya n bɛ misali d'i ma hali den dɔ bɛ yen n'i y'o wolo n'o den ma sa dɔrɔn aw fila bɛɛ bɛ sa ala ka n'o den dɔ n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu mais a misaliw caman bɛ yen mais n bɛ misali dɔ d'i ma an bɛ tɛmɛ n'ala sɔnna ma misali la i b'a sɔrɔ la den dɔw bɛ yen olu ye falatɔw yɛrɛ de den dɔw bɛ yen olu ye yatimɛw ye den dɔw bɛ yen ale t'i lamɔ fiyewu ka masa kelen to yen mais den dɔw bɛ yen o t'i lamɔ fiyewu ka masa fila to yen bon n'a y'o fɔ dentigiw bɛ jigin a na n'ala sɔnna ma nka peut-être minnu bɛ denko kalama u bɛna nin dɔn kosɛbɛ nka n bɛ misali kelen d'i ma n bɛ misali fila di mɔgɔw k'a faamu k'an tɛ kuma n kun fɛ i bɛ den dɔw de ye i b'a sɔrɔ den kunsigi bɛ munumunu wagati min na dɔw kunsigi bɛ munumunu ka na camancɛ la dɔw kunsigi bɛ munumunu ka na tɔn na bon mun ye dɔ ta bila camancɛ ka dɔ ta bila tɔn na bon kɔ bɛ ye nin na n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu kosɛbɛ n'ala sɔnna n bɛ da inshallah nka kuma in bɛ mun kan o de ye gajɛgɛ ko ye parce que o de donna ni an ye nin yɔrɔ in kɔnɔ o gajɛgɛ ko min filɛ nin ni mɔgɔ min ma da la komi n ko ten mɔgɔ bɛ taa ne fɛ yen nin m'a kɛ ka d'i ma mais ni ko i tɛ sɔrɔ kɛ bale i t'a sɔrɔ tugun
ne zugo ko mama tege nafolotigi ye diɲɛ bɛɛ ala tɛ k'a ye non ni ko i t'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ ka bɔ ko i y'a faamu mais ni ko i b'a sɔrɔ alhamdulillah i b'a sɔrɔ nka n bɛ fura dɔ labɛn n bɛ daga dɔ de labɛn ka di u ma daga tɛ ko min tɛ kɔbɔ quoi bali n'a daga kɛra k'a d'i ma fɛn min b'i ala ka faamu ko ɲuman d'a ma n'a kɛra k'a d'i ma fɛn min b'i kɛ nafolotigi ye dɛ e yɛrɛ de b'o sɔrɔ i ka daga kɔnɔ nin bɛna mɔgɔ caman kabakoya comme peut-être an da ma s'a ma fɔlɔ mais n bɛna ɲɛfɔli kɛ n'i nana yiri de bɛ don k'a d'i ma n'a y'i donna k'a d'i ma fɛn min b'i ka nafolotigiya sababuya parce que faut toujours n'i b'a fɔ i ka misaliw de di quoi n'o tɛ kuma dɔ lamɛnnikɛlaw t'i faamu i b'a sɔrɔ la dɔ ka nafolotigiya sababu b'i ye sɛbɛn na dɔ ta sababu b'i ye kɛnkɛnɛya bololanɛgɛ yɛrɛ la nka bololanɛgɛw ka ca n'a sɔrɔ a bɛ faamu ni i y'a y'i ko bali i b'i ka daga datugu k'a sigi bon o wagati b'a sɔrɔ karamɔgɔ zu tɛ peut-être i b'a sɔrɔ karamɔgɔ zu t'i ka so yɔrɔ mais n'i ka daga ko k'a sigi yanni ka dugu jɛ i yɛrɛ bɛna fɛn ta sanfɛ quoi ni sɛbɛnden de b'i ka ye i bɛ nin ka sɛbɛnden sɔrɔ i ka y'i kan ni bololanɛgɛ de b'i ka i b'i ka bololanɛgɛ sɔrɔ i ka y'i kan suya karamɔgɔ kɔnɔ a bɛna mɔgɔ dɔw kabakoya toujours n'ala sɔnna ma nka ninnu ye dɔnni ye o kama f'i ka se n fɛ yen walasa n ka se k'a kɛ n'a sɔrɔ a bɛ faamu na n'i ma da la n'a kɛ alhamdulillah n'i bɛ kɛ setigi ye i yɛrɛ bɛna dɔn quoi n'i t'i ka ye fana i bɛna dɔn nka n'i y'a y'i ko a y'i t'i koko saba dafa i b'i ko don min na o dugujɛ i bɛ fɛn sɔrɔ i ka y'i sanfɛ nka a b'a sɔrɔ karamɔgɔ zu tɛ n'ala sɔnna ma nka karamɔgɔ zu kɔni dan ye ka se k'a labɛn k'a d'i ma n'ala ka jɛ o la a baako la tiɲɛ don walima tiɲɛ tɛ bon a b'anw kabakoya kosɛbɛ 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 mais ni mɔgɔ fana ma fɛn min tiɲɛ ye kuma dɔ la i b'a fɔ tiɲɛ t'o la walima ni fɛn min tiɲɛ ka dɔgɔ kuma dɔ la i bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ t'o la o la minnu fana b'a fɔ tiɲɛ tɛ an tɛ jugu fana na parce que la a kɛbaga cayala quoi walima nkalon tigɛbaga cayala o kama n'i ko tiɲɛ tɛ an fana tɛ jigi la et puis an kan ka fa i ka fana ko tiɲɛ tɛ mais an bɛɛ sɔmina o ni bɛɛ b'a dɔn kodɔnna ni hakilitigi bɛɛ b'a dɔn hali ni tiɲɛ tɛ bi est ce que tiɲɛ kun tɛ kunu wa n'a hakili la i b'o question poser yɛrɛ ni tiɲɛ kun don kunu a tun bɛ mɔgɔ minnu bolo est ce que o mɔgɔ kelen de ye bɔnɔ tɛ yen wa bon peut-être a kelen kelen bɛ se ka sɔrɔ yen hali n'a sɔrɔ i ma da kuma in na n'a sɔrɔ a bɛ faamu na o la ni mago bɛ sɔrɔ la bale bɛ sɔrɔ so n'i ye sɔrɔ so n m'a kɛ k'a d'i ma dɔnni tɛ ko yogoya don n'i y'a kɛ a bɛ kɛ dɔn quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu e dan sɔrɔ alhamdulillah Bamakɔ zu nin diyara n ye kosɛbɛ dɔw ko n k'i ɲininka n'ala sɔnna zu k'i bɛ dolo de dɔn ni Bamakɔ bɛɛ ye dolo dɔnni ko ala y'a kalifa i ma inshallah mais ko yalima dolo a bɛ se ka lajɛ hali denmisɛnnin min ma san 2 bɔ wa bon n b'i fɔ k'i den dolo dɔ k'a sɔrɔ a wolo wagati kɔnɔ a bɛna kɛ fɛn min na k'a dolo dɔn bala n b'i fɔ kosɛbɛ a ka kan ka kuma dolo kan ka kuma ka wasa kosɛbɛ an fɛ yen n'ala sɔnna ma i b'a dɔn dolo ko fana kuma ka ca parce que kuma dɔ la dɔnni dɔw fɔli bɛ mɔgɔ yɛrɛ lamaloya ka sababu kɛ ko yɛ cogoya ye parce que an bɛ wagati min na ko bi doloko in kuma caya kosɛbɛ an y'a ye an ka moriyakaw b'a fɔ dolo bɛ yen wa dɔw yɛrɛ b'a bɔ kitabu dɔw kɔnɔ an ye o ye o kɔfɛ fana an ka karamɔgɔlaka caman ko dolo bɛ yen laturudalaw fana ko dolo bɛ yen o kɔfɛ kolontigiw fana ko dolo bon kolontigiw y'a fɔ ko dolo minnu bɛ adamaden tɛgɛ filɛ olu fana ko tɛgɛ b'i ye dolo de kɔnɔ kolontigiw ko k'a b'i ye kolon kɔnɔ laturutigiw ko fo k'i ka dolo filɛ walima k'i ka ɲɛnɛmaya bɛɛ filɛ laturu la walasa i ka dolo k'a fɔ i ɲɛna o kɔfɛ fana minnu fana bɛ dolo filɛ kɛnkɛnɛya ni bange wagatiw ye olu fana ko dolo minnu ye adamadenya fana kalan olu fana ko dolo bon sisan doloko in na a bɛ se sigiyɔrɔma 7 ma fɛ farafinna a bɛ se ka caya ni o ye bon an dun n'an ye jateminɛli kɛ est-ce que ni dolo ye kelen munna dolo bɛ se ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ i b'a ye hakilitigi tɛ se ka sɔn n'a sɔrɔ a bɛ faamu parce que dolo ka kɛ kelen kolon ka dolo fɔ a ka ye kolon kɔnɔ k'a ye laturu kɔnɔ k'a ye adamadenya dɔnni kɔnɔ k'a ye don dɔnni kɔnɔ an b'a ye o tɛ tiɲɛ parce que o tɛ se ka kɛ quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu o la kolon ye kolon de kolon tɛ se ka kɛ tubabu ye yi fana yi de yi fana tɛ se ka kɛ tubabu fana n'a sɔrɔ a bɛ faamu o bɛ cogoya min na dolo fana ye kelen pewu de ye nka dolo tɛ k'a fɔ k'i bɛ dolo bɔ tubabu kɔnɔ ne delila k'o fɔ bɛɛ ye an bɛ kuma adamadenya dolo min kan o tɛ tubabu kɔnɔ o kɔfɛ fana an bɛ kuma dolo min kan a tɛ tɛgɛ kɔnɔ k'a fɔ de ko a bɛ tɛgɛ kɔnɔ n b'i tɛgɛ kɔnɔna filɛ tɛgɛ tin bɛ ten tɛgɛ tin bɛ mɔgɔ kuma adamaden kan n'a fɔ misali la tɛgɛ ɲɛgɛnw ci cogoya la filɛliw don minnu bɛ adamadenya kɔndi
mais adamaden dolo tɛ est-ce que a bɛ faamu ala ka fɛn ko ɲuman d'an ma o kɔfɛ dolo tɛ tubabu a tɛ kolon fana kɔnɔ ko karamɔgɔ zugo tɛ mais n b'a f'i ye fana a tɛ kitabu fana kɔnɔ peut-être i bɛna kuma in faamu kosɛbɛ k'a fɔ i bɛ kitabu dɔ de ta k'i bɛ dolo bɔ a kɔnɔ ko karamɔgɔ zugo k'o tɛ tiɲɛ mais ni mɔgɔ min ma da o la i tigi bɛ se ka a tɔgɔ i b'o tigi wele ni dolo bɛ fɛn tubabu kɔnɔ ko an ka sigi a ka bɔ a kɔnɔ nka ye n'a bɛ kolon kɔnɔ an ka sigi a ka bɔ a kɔnɔ an ka ye n'a bɛ tɛgɛ kɔnɔ an ka sigi a ka bɔ tɛgɛ kɔnɔ an ka ye n'a sɔrɔ a bɛ faamu o la dolo ye kelen pewu de o kelen ye jumɛn ye don n'an b'a fɔ ko bange wagati o bange wagati in fana kuma dɔ la o bɛ sɛbɛn adamaden yɛrɛ de kan o la n'i ye adamadenya kalan dɔn i bɛ dolo dɔn n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu mais n'i ye adamadenya kalan adamadenya ye cogoya mɔgɔ sama cogo i tagama cogo i fasogo giya cogo a fɛgɛya cogo i ka dawula min bɛ se ka d'i ma walima i bɛ se ka jolimangoya min sɔrɔ nin bɛɛ bɛ kuma dolo kan parce que dolo yɛrɛ bɛ nin di adamaden ma o dolo min filɛ nin a tɛ bɔ fosi kɔnɔ ni bange wagati tɛ parce que ni bange wagati tɛ a tɛ ko fɛn wɛrɛ kɔnɔ parce que don ka ca mais ala sɔnna k'i bange don kelen de wa minnu b'a fɔ ko dolo fana bɛ bɔ ni tɔgɔ ye ko karamɔgɔ zugo k'o fana tɛ tiɲɛ n'i ma da la fana i bɛ na fana an bɛ kuma n'a sɔrɔ a bɛ faamu an bɛ kuma dolo min kan o ye i ka diɲɛlatigɛ ɲɛfɔli de mais foyi tɛ yen min bɛ se ka mɔgɔ ka mɔgɔya bɛɛ ɲɛfɔ k'a sɔrɔ i bange wagati tɛ i bange kalo ni bange don ni bange san tɛ o tɛ se ka kɛ mais i bange wagatiw dɔnnen kɔfɛ n b'i ka mɔgɔya fɔ o de kɔnɔ k'i ka mɔgɔya ban parce que la bange kalo tɛ falen bange san tɛ falen bange don tɛ falen wa ni bangena wagati min na o tɛ falen i b'a fɔ sɔgɔma sufɛ tile fɛ mɔgɔ bangena ni wagati min kɔnɔ o tɛ se ka falen tugun parce que i nana o de kɔnɔ parce que don ka ca mais munna ala i da ka bɛn don kelen de ma o don i yɛrɛ kan k'i sigi k'i miiri quoi munna i bɛnna o don in de ma o la o kan ka hakilitigi sɔn hakili la kosɛbɛ ka mɔgɔ ka mɔgɔya fɔ o kama k'a daminɛ den fitinin na ka se fo san 80 ma bɛɛ ka dolo bɛ se ka filɛ k'i yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya dɔn k'a dɔn fɔlɔ i ye jɔn ye e ni mun de ka kan i ye ni mun de ma kan i yɛrɛ ka mɔgɔya kɔnɔ e kan ka mun de kɛ parce que fo mɔgɔ ka fɛn dɔw dɔn fo mɔgɔ k'i dakun dɔn quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu parce que i bɛ fama i t'o mɛn karamɔgɔw da n'a sɔrɔ a bɛ faamu u b'a fɔ ko dakan mais dakun u t'o dɔn i y'a faamu nɔ latigɛ caman fana b'o fɔ mais n'i ko ka latigɛ kɔ f'i ye i b'a sɔrɔ u t'o fana kɔ dɔn n'i ko ka laɲini fana f'i ye u tɛ laɲini fana kɔ dɔn mais bi an tɛ don o kɔnɔ n'a sɔrɔ a bɛ faamu mais mɔgɔ dakun bɛ yen n'ala sɔnna wagati natɔ an b'an da don o fana na o la dolo ye de yala fɛn jumɛn b'i ka ɲɛnɛmaya tagasira kan ka se ka olu ɲɛf'i ye nka ɲɛfɔli fana de bɛ dolo in na n'a sɔrɔ kumakan in bɛ faamu kosɛbɛ et puis a kun ye filɛli fana de wa a ka ca ala fɛ ni dolo ɲɛfɔ ɲɛna dolo karamɔgɔ fɛ n'i sɔnna k'a kumakan matarafa fɛn min bɛ yen n'i bɛ cogoya kɔnɔ i bɛ kisi o ma parce que fɛn fila don a fɔlɔ ye jumɛn i bɛ fɛn minnu bɛ yen n'i bɛ se ka co u kɔnɔ dolo ɲɛfɔli la i bɛ kisi olu ma fɛn minnu fana bɛ yen n'u kan ka sababu d'i ma dolo ɲɛfɔli fana na i bɛ kisi olu ma parce que dolo kɔnɔ i ka donjugu b'a la i ka don dumanw b'a la i kan ka muso min furu o muso sugu bɛ f'i ye i kan ka muso hakɛya min furu i ka mɔgɔya kɔnɔ o bɛ f'i ye i kan ka den sɔrɔ o bɛ f'i ye i kan ka den hakɛ min sɔrɔ o fana bɛ f'i ye ba min ka di la o bɛ f'i ye wa i yɛrɛ bɛ to ko min na fana o ko fana bɛ f'i ye kabako n'a sɔrɔ a bɛ faamu o la dolo kɔnɔ ni peut-être i ti dolo la quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu nka toujours an lamɛnnikɛlaw ani an kanumɔgɔw b'a dɔn ko an bɛ kuma dolo min kan o la an tɛ kuma mɔgɔ tɔw ka dolo suguya kan parce que an ka dɔnni tɛmɛna o kan inshallah o la an bɛ kuma dolo min kan o ye dolo yɛrɛ de an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw k'a ma ko buuju bi mɔgɔw k'a ma ko dolo kuma a bɛ faamu ten de o la an fana b'a fɔ o fɔcogo la walasa mɔgɔw ka faamu sɔrɔ a la n'ala sɔnna o la bɛɛ bɛ se k'i ka dolo filɛ se b'i ye kan k'i ka dolo filɛ se t'i ye kan k'i ka dolo filɛ i ye furu kɛ kan k'a filɛ i yɛrɛ ma furu kɛ kan k'i ka dolo filɛ parce que an fɛ dolo ko kɛ ko ni dolo bɛ ji la i man ka tasuma muso furu a bɛ adamaden kabakoya parce que adamaden sugu min bɛ ni dolo bɛ tasuma ni man ka muso sugu min furu o de bɛ yen parce que n'a fɔra ko ji ni tasuma tɛ bɛn dɔrɔn kunfin b'a faamu dɔrɔn ko wa k'u tɛ bɛn parce que la ji bɛ tasuma faga kunfin b'a faamu wala ou bien ji bon kunfin b'a faamu ten mais ne bɛ misali de ma o tɛ tiɲɛ kosɛbɛ ŋo ni tasuma ye yɔrɔ minɛ ŋo bɛ sapɛri wele o bɛ na ji de bɔ a kan o t'a saleya d'accord u bɛ na ji de bɔ a kan walima mais u b'a fɔ de ko ji ni tasuma tɛ bɛn o tɛ yan mais ni ta bɛ min ka bugu la e mago bɛ mun de la a sumani kɛ i mago bɛ ji de la o t'a sumani ye sa d'accord o la n bɛ fɛ ka mun f'i ye adamaden dɔw bɛ yen minnu dolo bɛ tasuma na parce que n'u dolo wulila ni dɔw dolo donna tasuma na olu ka mɔgɔya bɛɛ bɛ tiɲɛ i b'a sɔrɔ faya damatɛmɛ dusu damatɛmɛ o n'a kojugukɛ damatɛmɛw mais i b'a sɔrɔ n'olu de bɛnna ni muso ye muso min dolo bɛ ji la a b'o dusu faga
a b'o fa faga o muso sugu bɛ se k'o cɛ sugu ko ka don da ɲuman fɛ parce que muso minnu dolo bɛ ji la o tɛ muso ye mɔgɔ minnu ye muso jugu walima o tɛ kɛ muso ye muso minnu bɛ kɛ ɲɛngo ye olu tɛ kɛ o muso suguyaw ye n'a sɔrɔ i bɛ ka kuma in faamu n bɛ fɛ ka mun f'i ye wagati dɔ la i mago tɛ ji la ka wagati dɔ la i mago bɛ ji la nka wagati jumɛn mago bɛ ji la o la dolo tɛ ten dɔ k'i bɛ fɛn dɔ fa fɛn dɔ kan ko dolo bɛ kuma ten dolo tɛ kuma ten o la ala ka faamu ko ɲuman d'a ma inshallah i dan sɔgɔ karamɔgɔkɛ e bɛ dolo dɔn hali e ka kalandenw bɛɛ bɛ se ka cɛw lajɔ dolo la Zumana an bɛna don dɔɔni min kɔnɔ sa i yɛrɛ ko dolo tɛ se ka bɔ kolon kɔnɔ a tɛ bɔ laturu kɔnɔ kosɛbɛ jour laturu ko kuma caman bɛ Bamakɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ Zumana Ɲamasɔgɔ laturu dala dɔ bɛ yen a ko ne Bale Jalo ma ko ale de ye Mali laturu dala bɛɛ furu siri Mali laturu dala a bɛɛ ko Mali élection a ye drapeau rouge turu a bɛɛ la minnu bɛna émission in lamɛn ni drapeau rouge turulu ka yɔrɔ la u bɛ se k'a bila commentaire la n bɛ se ka dugu damadɔ fɔ a y'a turu yɔrɔ min na ne yɛrɛ min seereya ye a turula Farabana a turula Burukina a turula Kucala mais a ko de ko Mali bɛɛ laturu dala de tɛ yen min bɛ laturu dɔn ni ale ye n'a sɔrɔla a tigi ka na ale n'a bɛ laturu da u bɛ kuma fɛn dɔ kan ni ale de gagnera a bɛ gagner 100 de k'a tigi la mais n'a tigi gagnera ko mobili kelen bɛ d'a ma a bɛ taa n'a ye kuma in fɔ k'u tɛ mobili ko ye dɛ hali kuna sini an kɔrɔ i ka mobili 2 bɔra conteneur kɔnɔ mais n'i y'a mɛn k'a f'i ye a fɔra de ko laturu dɔnni b'ale de la wa laturu dalaw la ale de kama ka Mali laturu dala bɛɛ furu siri ne dun b'a ye Zu e bɛ laturu fɔ cogo min i bɛ waso ni laturu ye cogo min yalima aw fana b'ale kɔ de bon ala ka faamu ko ɲuman d'a ma i ka ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ inshallah n'a ko k'a ye Mali laturu dala bɛɛ furu siri bon depuis kodɔnnaw b'a dɔn ale tɛ kodɔn parce que ale fana sɔnna ka fusi wo de ta ka taa di mɔgɔ dɔ ma ko k'ale kalan an bɛ ɲininkali kɛ o tigi tɛ maliyɛn wa ni maliyɛn fana don yala a tigi bɛ min kuma ka ɲi cɛ in da n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu o la i tɛ se ka laturu kalan fiyewu f'i k'i fusi wo de ta ka taa di o b'a diya ale ye fusi wo di min ma ale yɛrɛ tila k'o fusi i b'a sɔrɔ mais ni o tɛ n bɛ fɛ ka mun f'i ye komi kunfinya kuma ani dɔɔni dɔgɔya kuma o de bɛ adamaden bila ko m'a dɔn ni nin bɛɛ ye bamananw ko ten n'ala sɔnna ma nka komi a ko ni mɔgɔ n'a ka di ni mɔgɔ a ma mɔgɔ min fusi k'a n'o bɛ se ka kuma komi a ko k'a ye mobili d'i ma n'a sɔrɔ ne tɛ dɛ a tigi de ma ko n'a a tigi de sera k'ale basi t'a la bon ni ne bɛ devis ɲini a fɛ e bɛ devis ɲini a tigi fɛ komi a ko k'a ye drapeau turu yɔrɔ dɔw la bon a bɛ se ka kɛ kodɔnnaw ma sɔn ka kuma ale fɛ parce que a ka faamu man bon nka ko karamɔgɔ Zu bɛ defi fana lancer a ni cɛ ni a bɛna o don min na ni fɛn min kan ka sa ne yɛrɛ de b'o sa n'a nana n'a ka mobili a mobili m'a ta m'a di e ma parce que ni a ne kumana tubabu kan bon mɔgɔ ka faamu sɔrɔ parce que an bɛ kuma ni dɔnni kodɔn kuma de dɔnni an bɛ kuma ni dɔnni kuma fɛn wɛrɛ tɛ fɔ dɛ laturu kuma dɔrɔn inshallah n'a sɔrɔ a bɛ faamu a ne se ka sigi tubabu kan ka wagati jan sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ faamu kosɛbɛ kosɛbɛ parce que la an b'a dɔn ni mɔgɔ adamaden bɛ faamu kɛ dɔrɔn i tɛ nin kuma suguya fɔ mais an ka kalan an ka kodɔn tɛmɛna ale ta kan quoi n'a sɔrɔ a bɛ faamu a bɛ se ka kɛ a ye dɔw peut-être ni kalanden minnu b'a bolo a ye olu ka fusi wo minɛ nka an ka fusi wo o tɛ ko a tɛgɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ kosɛbɛ n'a sɔrɔ kuma in bɛ faamu kosɛbɛ o la a ka fusi bagaw la i b'a sɔrɔ an sen t'o la o la n'a bɛ fɛ ka sigi ka laturu tiɲɛ dɔn baasi foyi t'a n'a bɛ don min sɔrɔ an bɛ sigi an bɛ kuma ni tiɲɛ bɛ tubabu la peut-être a fana bɛ n'o dɔn n'a sɔrɔ a bɛ ko n'a tigi gɛnna ale bɛ mobili kelen d'a ma n'a tigi n'a ni e gɛnna e ka mobili e ko e b'o de di ne ma a kan ka mobili min d'e ma a bɛ mobili min di ni a tigi a m'a fɔ ko n'o tigi gɛnna ka mobili d'o ma alhamdulilayi n'a ni ne sigira ka kuma n'a gagné o b'a diya ko mobili tɛna di bilen o tɛ o don ne bɛ mobili kelen d'e ma nka fana i b'i hakɛ to nka fana n'a gagné ni ne fɔra gagné na n b'o mobili fana ta k'a d'i ma peut-être fo ni ma se sisan n'o tɛ n'a hakili la i bɛna kɛ mobili tigi n'a sɔrɔ kuma bɛ faamu. a ye nin yɔrɔ partager Bamakɔ Zu a ye Bamakɔ wuli a ye nin yɔrɔ partager n'a sɔrɔ kuma bɛ faamu. laturu dala dɔ de ko k'ale ye laturu kala ka Mali laturu dala bɛɛ furu siri ko mɔgɔ tɛ laturu dɔn n'ale de drapeau rouge b'ale de bolo ale de bɛ laturu dɔn ni Mali bɛɛ ale de bɛ se ka laturu da ka kuma kan i yɛrɛ bɛ sɔn Bamakɔ Zu de ko Mali laturu dalaw tɔgɔ la ko ale ka furusiri woro tɛ ku a tɛgɛ kɔnɔ ko ale fana bɛ se ka devis ɲini n'a ye n'a bɛ don min sɔrɔ
a ko ne a tigi sera k'ale ti mobili kelen n'ale kɔni sera k'a ti ale tɛ mobili fɛ gɛɲɛ 100 zu de ko n'u sigira ale bɛ mobili minɛ a b'a di ne ma wa n'a y'ale ti yɛrɛ ale bɛ tila ka mobili san ka di ne ma kuma banna a y'a partager Bamakɔ ju labɛnnen don toujours alhamdulillah bale ni don o don ka di a ye komi ne ka yɔrɔ man jan yan na hakili la e yɛrɛ b'a kalama wallahi nka n'an bɛ kuma toujours an bɛ kuma ni kodɔn kuma de laturu dɔrɔn an bɛ kuma ni faamu kuma fana de an tɛ kuma ni dɔnni wɛrɛ min tɛ tubabu ye o n'a sɔrɔ a bɛ faamu na parce que a da donna tubabu minnu na an b'a dɔn an ka faamu tɛmɛn'o kan kosɛbɛ mais ni kodɔnna don walima ni hakilitigi don a ka fitinin kɛ k'an ɲini k'an dɔn fɔlɔ tubabu la a ka sɔrɔ ka n'a sigi n'a sɔrɔ hakilitigi don kosɛbɛ kosɛbɛ parce que an t'a fɔ k'an b'a dɔn ni diɲɛ bɛɛ ngo Kulubali mena mobili an t'a fɔ ko an b'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ bon ne fana ni zu de gagnena mobili ne b'a sɛbɛn a kɔfɛ ngo Bamakɔ zu gagnena laturudalaw kan ka zu photo kɛ affiché ka boli Bamakɔ yan mais ada aywa ngoni fana aywa alhamdulillah mais bale ne yɛrɛ Bamakɔ zu ye nka an tɛ waso k'a fɔ k'an bɛ tubabu dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan n'a sɔrɔ a bɛ faamu parce que anw b'a dɔn fana a mana kɛ cogo cogo an karamɔgɔ bɛ Mali la an b'a dɔn an karamɔgɔ bɛ parce que i tɛ bɛɛ sugu dɔn o la i man ka bɛɛ tɔgɔ fɔ wa i yɛrɛ tɛ se ka bɛɛ sugu dɔn fana hali ni y'a ɲini ka bɛɛ sugu dɔn i tɛ bɛɛ sugu dɔn nka hakilitigi kɔni bɛ se ka wuli k'a fɔ ko n bɛ taa drapeau turu yɔrɔ dɔ la o bɛ se ka kɛ o ye kunfinya de ye quoi parce que kodɔnnaw t'u yɛrɛ bila o tigilamɔgɔ fɛ kosɛbɛ nka bamananw ko ten i bɛ jɔ yen dɔ esi pour bɔ a la ni mobilitigiya ko b'i kɔnɔ i b'a to an ka sigi n'Ala sɔnna ma i dansɔgɔ hali ni maliyɛn bɛɛ nin ko in tiɲɛ ne bɛ nin labɛn fo ni n dɛsɛra i ko n ka mobili sɔrɔli filɛ k'a sɔrɔ n ma mobili san foyi n'Ala sɔnna ma ni min gagnena ne b'o photo de affiché mobili kɔfɛ ka boli Zumana Ɲamasogo o diyara n ye donc n k'a bila n kunna maa maa bɛ yen n'a mago bɛ k'a ka ko wɛrɛ ɲɛɲini laturu la o ka se Zumana Ɲamasogo ma n'o de 94 40 48 12 94 40 48 12 k'a yira aw la k'a fɔ Zumana Ɲamasogo sigiyɔrɔ bɛn bɛ Bamakɔ ma commune 1 n'o ye Bankɔni ye Bankɔni fan jumɛn n'i tɛmɛna Ayidara ka yɔrɔ la k'i kunna Jalakɔrɔji kan walima n'i nana Jalakɔrɔji sira fɛ lycée dɔ bɛ université n'a bɛ wele ko Tubakoro n'i sera Tubakoro da la ɲininkali kɛ k'e bɛ fɛ ka taa Bamakɔ zu ka yɔrɔ la walima nɛgɛjuru sira min fɔtɔ filɛ i k'a banba n'o ye 94 40 48 12 a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ u bɛ live in kɔnɔ minnu bɛ ka laturuko kuma in fɔ parce que ɲɛ bɛ appel la anw na donc aw maa minnu bɛ yen n'aw mago bɛ zu la a bɛ sɔrɔ o cogo la k'a fɔ aw ma Bamakɔ zu fayida d'an ma appel kɔni bɛ ka jigin ne ko d'accord ayiwa alhamdulillah n'Ala sɔnna ma inchallah an bɛ e fo kosɛbɛ an bɛ filɛlikɛla ni lamɛnnikɛla an bɛ bɛɛ fo toujours n'i ko an ka fayida di wajibi an ka se ka dɔ ɲɛfɔ kabako walasa mɔgɔw ka se ka faamu sɔrɔ a la n'Ala ka jɛ bon la an bɛ yi dɔ de di mɔgɔw ma yi min bɛ yen ni a bɛ se ka gɛlɛya wuli ka b'u kan kabako an b'a faamu cogo min na ko si n'a bɛ se ka si wuli ka b'u kan nka toujours n'an bɛ kuma an bɛ kuma ni kodɔn kuma de ye kodɔn kuma ni faamu kuma de ye parce que yi dɔw bɛ yen yi minnu ye universel ye mais yi dɔw bɛ mɔgɔya kɔnɔ yi min bɛ yen ni bɛɛ tɛ se ka kɛ misali la yi caman b'an fɛ yen bɛɛ b'a dɔn nka bɛɛ bɛ se ka yi baara ka caya k'a sɔrɔ a man ɲi bɛɛ ma parce que a bɛ gɛlɛya min se mɔgɔ ma a t'o ɲɛni kɛ o yi dɔ de ye jala ye mais i b'a sɔrɔ kosɛbɛ mais maliyɛn jala bɛ Mali dugukolo fan bɛɛ n'a sɔrɔ a bɛ faamu na et puis ale fana de ye yi min koli man ɲi bɛɛ ma parce que mɔgɔ minnu bɛ yen k'olu ka farin yi ye jala ye n'an b'a fɔ u tana o de bɛ kɛ mɔgɔ ye minnu bangena ka bɛn juma ma n'a sɔrɔ kuma min faamu o la fɛn o fɛn bangena juma ni fayida diya jala kan olu man ka to k'o kɛ ka wasa a ye nin yɔrɔ lamɛn o ye misali de mais jala kelen tɛ yi wɔɔrɔ b'a la ka taa min tɛ jala ye e fa y'o seribilen kosɛbɛ n'Ala sɔnna Ala ka faamu ko in bɛ laban inchallah mais an bɛna yi jumɛn di mɔgɔ ma ni u y'a kɛ ni Ala bɛ se ka garijɛgɛ di u ma o ye sunsun de sunsun kosɛbɛ sunsun fana fila don parce que sunsun dɔ bɛ ko sunsun fin mais sunsun dɔ bɛ ko duguma sunsun dɔ ko sunsun jɛ dɔ ko mande sunsun mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ ni gɛlɛya dɔ b'i kan walima ko dɔ kɛ n'o k'i ka ko datugu dɔn n'i kɔni b'a fɛ i ka bɔda sɔrɔ i b'i jija i bɛ sunsun kuru 7 ɲini i b'a don daga kɔnɔ i b'a ko wa k'a fɔ fana k'i bɛ sunsun ko a bɛ tana dɔ tiɲɛ don dɔ den o tɛ ale la n'a sɔrɔ a bɛ faamu nka n'i ye cɛ n'i ye muso ye n'i b'a don daga la don min na a don ka bɛn alamisa yɛrɛ ma a tɛ don tɛnɛ a tɛ don don a bɛ don ka bɛn mɛ jeudi yɛrɛ ma an ka walikan na an ko todun kana ko alamisa i b'a dɔn ka bɛn alamisa ma i b'a koli daminɛ yanni i bɛ se
yani bise zeri wama abaso e jabi so kabako alhamdulillah idaso zumana nyamasogo ambe ifo yoro nya fongo la turgo kuma cha message se bembe ko ngati to fontena ma to fo na kera mi mo ko be na ye ma mi ngo ale de be la tur don mali be ba do o ba mo zu bebi fana do doni kayida a fo to bembe da on nere kulubali nga mobili ko ala latige donc jumana nyamasogo ambe fo dante foli mira ka ira kanuba la araba ani zubi sigini plateau kelenga ante kuma ya fo la doni ko wa ambe doni de nyefo ya ambe kuma ni doni de zube doni de do barokela te devi lancer la te mais ni ya ye mfana ya fo tanto ni ko mena ka ke iba nyefo di suno zute devi lancer la doni ba de doni keba ka di on mais ni ko ye fem keba ya domba na kuma foriye na sori ba don ifana kan ko doke ni ne ko ni misi kulela kasika ne ba don ni mo ko ale de ba don ka temene ka ne beta ngo misi ka kashi anga fenge o doro de do merci beaucoup voilà il est allé ici